Omo, i fare ni. Zaraisi, i den ne ni. Como? No, ne mun ne kɛ ala la a fɔ ne ka jɛnlatigɛ bɛ se ka to tan depuis ala ye ne da ne ma yɛrɛ ye n ɲɛ la n wulila ko n bɛ n fa fana ɲini n ba bɛ tila ka taa ni mɔgɔ lankolon in fana yira n na tuguni k'o ye n fa ye Zanexi bɛ se ka kɛ ne fa ye cogo di hali ni diɲɛ wulila Zanexi tɛ se ka kɛ ne fa ye non ayi mais Zanexi tɛ ko in bɛɛ ye ne ba de nɔ ye n tɛna fɔ n ba yɛrɛ ko in bɛɛ ye tata de nɔ ye an filɛ nin yɔrɔ min na ale de y'an lase nin yɔrɔ bɛɛ ma bi mais ne tɛna nin ko in to tan ne bɛ nin ko in sɛgɛsɛgɛ f'a ko in tiɲɛ bɛɛ fɔ ne ye fo ka diɲɛ wuli Zanexi tɛ se ka kɛ ne fa o tɛ se ka kɛ sa Chérie, ça va? Ça va. Mais funteni t'e la. Walayi funteniba de bɛ na. Cɛ n'i ma nin bɔ i ɲɛ la cɛ. Mɔgɔ bɛ yan mɔgɔ ta i ɲɛ datugulen don. Nin ye laada don. Mais n'i ma to k'a dayɛlɛ i cɛ ɲɛkɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ de man kan i cɛ kɔni n'an bɛ yan dɔrɔn i b'a dayɛlɛ. Nin dun ye laada de dɛ walayi ɲɛda bɛ bɔrɔn ka ɲa. I m'a ye o de la i ɲɛda nin bɔrɔlen don kɔɲɔ don kɛ. E yɛrɛ ɲɛda bɔrɔn don kɔɲɔkɛ n'a ka bɔrɔn. A yɛrɛ k'a b'ala ye ne da ne bɔrɔlen don. I m'a ye mais i kɔrɔmuso a ma se yan nɔ. A ka ciw de bɛ sɔrɔ ka caya. K'a sɔrɔ a cɛ yɛrɛ bɔra yan nɔ ala ma mɛn ten. A ka ciw de bɛ sɔn ka caya a bɛ tila ka na. Cɛ ne m'o faamu dɛ bɛɛ ka ye kɔrɔmuso ma ye ma se k'o to k'a faamu dɛ. A ye foyi tɛ a bɛ tila ka na. Kɔɲɔso ka kɛ buramuso ma ye o tɛ faamu dɛ. O tɛ yɛrɛ b'a kalama e buramuso ka ci ka ca kojugu a yɛrɛ ma. Tigi jan nɔ fɔ mais est-ce que yɛrɛ ye dumuni kɛ. Kɔngɔ tɛ na. I m'a ye i bɛ ka pasa i kan ka to ka dumuni kɛ ka bonya yɛrɛ de kɔɲɔmuso yɛrɛ mana bɔ kɔɲɔso la don min na o y'a sɔrɔ a bi fo mɔgɔw cɛ i m'a ye sisan ne ye ka ban dɔrɔn ne fa ye. Ayi mais i ka to ka dumuni kɛ sɛw bɛ na pomutɛriw bɛ na mais e tɛ fɛn dun o la o ma ɲi nɔ. O ye ɲa mɛ n bɛna to ka dɔɔni. Voilà o la i bɛ bonya i bɛ bɔ kɔɲɔso la dɔrɔn i b'a ye mɔgɔw ko cɛ ko kɔɲɔmuso yɛrɛ nɔ ko kɔɲɔso diyara a la dɛ an k'o de ka ɲi nɔ. Tiɲɛna o kɔni tɛ. Mais foyi yɛrɛ nege tɛ ne la. E mɛ mun na. Foyi dɔrɔn. Ayi mais sisan nɔ ne yɛrɛ la mun de hami b'e la sisan. Foyi hami tɛ ne la nin yɛrɛ de diyara ne ye. Ne ma sigi ni ne ye. I b'a dɔn ko kɔɲɔ in diyara dɛ parce que terikɛw bɛɛ bɛ k'a fɔ ko ko kɔɲɔ in diyara yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. Kɔɲɔ in diyara wa hali ne terimuso bɛ ka ne wele k'a kuma fɔ. E terimuso jɔ. N terimuso Awa. Awa. Ne yɛrɛ n'a faamu a bɛ yen nɔ. Awa bɛ baasi foyi t'a la. Non sinon fo k'i bɔrɔn yɛrɛ cɛ. Non Mali bɛɛ ne ka kɔɲɔmuso ɲɔgɔnna tɛ yen nɔ. E yɛrɛ bɔrɔnen don. A ye bɔ. Ko kɔɲɔkɛ bɔrɔn bɛ yɛrɛ la. A ye bɔ ne ta ye naturel de. I m'a ye ya. Tontisha. Jɔn de bɛ ka ne ka da gosi? Jɔn de bɛ ka da gosi den jumɛn? E ta in ye mun ko sugu ye? E ma bato si bugɔ mun na? Kanu fɔra nin ma fɔ dɛ. Bi ta tɛmɛlen kɔ n'i y'i tigɛ da bato si kan i mi tɛ fɛn o fɛn la a bɛ bɔ o la. N ye mun bagaya in yɛrɛ muso yɛrɛ bɛ bugɔ bilen yan. A kana bugɔ i fɛ bilen dɛ. So i mi tɛ fɛn fɛn na a bɛ bɔ a la. I fugariden na ka taa so dɛ. E bɛ ne faga ni maloya. Ne tɛ taa sisan ni ne ma yafa di ne ɲɔgɔn sɔrɔ kari wala a bɛ n faga wale bi lɛ. I fugariden na tɛmɛ an ka taa. Teliya an ka taa. I sigi ne tɛ taa ka taa yafa di Moribo fɛ yan. Nin bɛɛ ye Tontisha de nɔ ye. Ne ye kuma sugu bɛɛ fɔ a ɲɛna k'a kana taa pɛrɛn-pɛrɛn. O bɛɛ la y'i pɛrɛn-pɛrɛn o kunna. Ni ne ma taa yafa deli Moribo bɛ ne faga koyi. Mais i jɔ n tɛmɛtɔ n bɛ tɛmɛ kɔrɔ wɔrɔ fɛ yen n bɛ 1000 minɛ o la parce que wari ka di ye kojugu. Lala o bɛ sɔn ka n dɛmɛ sinon ni ne ma taa yafa deli ne sara koyi.
jɔ n bɛ taga o la ka na. Ouais, ya. Ouais. Sura jate in bɔ an ka tila kɛ, ouais. Cɛ o min jate ye tan. Cɛ ni ba cɛ i b'i yɛrɛ kalala de fili quoi. K'an yɛrɛ kalala fili kɔni cogo di? E t'a bɛɛ kalama an taara bitigi min da ka sura kɛ, ouais. N t'a di an k'a bila kɛ. O jate de don t'i bila t'i bin n'i wulila ka na an b'a ko can nɔ. Ne tɛ taa an ka wari to i bolo dɛ. Parce que i bɛ mun kɛ mɔgɔ tɔw la o tɛna kɛ ne na. Comme cogo di tan t'i bin n'i wulila n'i ka jarifu d'i ma n'i yɛrɛ tɛ sɔn o ma an ka cɛ. Cɛ n ka cɛ e bolo ko mun de don? Ne tɛ taa an ka wari to i bolo est ce que fa de b'i la? An cɛ t'i bin ka na e yɛrɛ ka wariko de ka jugu quoi n'i m'i bila ni ba cɛ n'i nɔfɛ yala dabila an tɛ tugu ɲɔgɔn kɔ bilen quoi wa n b'i bɔ gɛngi kɔnɔ pewu. Ne tɛ taa bi k'a sɔrɔ wari ma di koyi. E bolo ko mun de don? Cɛ wari in di ban. An cɛ n'i ma bila a bɛɛ ni ba cɛ n'i ma nɛgɛ du kɔnɔ k'i y'an bila ka bɔ yen. Se o kunkolo ka kɛ na ne b'a fɔ i bila pɛlɛ. Wari in a bɛ di. Mun de bɛ nafan? Ouais garamɛtiri. Ouais plan jumɛn? Cɛ. Non y a pas y'o ye n Kɔrɔ saba. kari kɔnɔ. An fɔ an tɛ yan fo a ka taa bin ka na o ci dɔ bɛ an tilan k'o ɲɛnabɔ a tɛ ka sɔn o ma ko f'a ka wɛ kɛ. O mun ci ye? Ci dɔ de b'an ɲɔgɔn cɛ. Cɛ yɔrɔ ne kan ka de yɛrɛ o don na hali o don na ne ye bɔ dɔw bolo kari kɔnɔ n'i ye ɲininka cɛ b'a k'i bɛ se diɲɛ bɛɛ de. Ah. Cɛ mankan dabila yɔrɔ ne y'i ladi tiɲɛ tɛ yan. A tɛ sɔn mɔgɔ ta de ma sinon ne y'a ladi a tɛ ka sɔn o de ma. Mun de bɛ yen n ka cɛ? N ka cɛ an taara mission dɔ de kɛ sura n ka cɛ k'a ka bile place a bɛ k'a ja wa. Ne ko k'a ka taa bin ka na. Sabu a bɛ bileko mankan la wa? An b'o de la. Non bile a bɛ tila ka ɲɛ sisan bon sisan a bɛ n ta de an b'a bila quoi. Cɛ mɛtiri. Taa foyi de tɛ yen. I lajɛ ka ko bɛɛ tiɲɛ i kɔni i ka bin de b'a la sinon ne ka wuli o ma la. Ne ka bin b'a la dɛ ne ka bin t'a la dɛ. Cɛ dabila sa i y'an ta da ka taa sa. Kɔrɔbɔrɔ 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 Ouais, Batos. e bɛ n'i da ka sunɔgɔ kɛnɛmana la ni zon de ka bitigi kɔnɔ sisan nin bɛ mun fɔ? Kan jumɛn bɛ Kan foyi tɛ i yɛrɛ la dɔɔni. Batos minɛ don na su e ma na tuguni. Ne ba tɛ ka sɔn ne ka bɔ de. Cɛ Batos e ba tɛ sɔn e ka bɔ mɛ e bɛ ne ka wari minɛ ka taa e ba to kalama. O y'o dunna kuma de an t'o dunna kuma la wa an bɛ bi kuma de la. Ne bɛ sa n bɛ yan ɲɛfɔ ɲɛna. Ne kan ka taa Ɲamakɔrɔ de wa. Ɲamakɔrɔ fan jumɛn? Ɲamakɔrɔ polisiso kɛrɛfɛ. Cɛ Batos kori tɛ ka taa a yala kori kojugu kɔni tɛ. Kojugu min ka to cini de dɔrɔn na ka segin. O bɛ ɲa. Ne mago bɛ 1000 de la. Cɛ Batos e yɛrɛ y'o wariko kuma 1000 kɔni tɛ yen bi. Depuis ni dugu jɛra e ma ne yɛrɛ sigilen sɔrɔ a sanni foyi ma kɛ fɔlɔ 1000 kɔni tɛ yen bi. Kɔrɔbɔrɔ siyɛn joli siyɛn 3 tɛ yan han k'i ye 1000 ne yan nɔ n bɛna taa ɲani Ɲamakɔrɔ polisiso yɔrɔ la arrêt tour 1000 tellement na k'e t'o di ne ma. Bɔn sira pɛrɛn-pɛrɛn na. A kɔni sira pɛrɛn-pɛrɛn na. I ka dimi k'olu ko ni ɲuman ne sa 1000 jɔ n'a d'i ma sa. Ne b'a dɔn n'i y'a dɔn k'a fɔ ne ka dimi ko de man di ye kɛ ni ne fana ye min fɛ e fana b'a to ne ta de la e t'a to ne ta dɔn. Bon 1000 filɛ sa a ma ban mais su in na i b'i jija ka na dɛ. Su in na. Su in na. Bon n b'a lajɛ parce que sini dɔ bɛ n bolo n kan ka taga o la. E ko k'o donna su la k'e b'a lajɛ e ma na jija sini su. Ko ne ba de t'i ka sɔn ne ka bɔ. Batos e se ka nkalon dɔ tigi i bamuso ye e musokɔrɔba tɔ e ta tɔ ten de b'a kɔfɛ. E t'a dɔn ko ne ba ka kɛ kun ɲɛ yɛrɛ o. Mɛtiri e k'i kɛ pewu e ka bɔ fan bɛ d'i ma. Yala ne tora. Fan b'a bɛ yen. Cɛnni fana jɔn. A cɛ ni ba cɛ m'a cɛ yɛrɛ ma ni mɛtiri ba de n'a ma dɔn d'i ma nin b'an bɔ a ko bɛɛ la sisan. Ni ba cɛ ka dɔ d'a ma. A bɛ mun kuma de la dɛ? I bila bɛɛ la. Han? K'an ka bɔ fan na k'a bila o bɛɛ la an ka cɛ a bɛ ka ɲɔgɔn ta ni fɛnw na ou bien aw bɛ fɛ a tigɛ ka bɔ a bɛɛ de la. Ouais mɛtiri ni minɛ. Mɛtiri ka 5 minɛ i bila n'o ye wa an ka cɛ. Cɛ yɔrɔ ne kan ka dɔ a ka sabali gɛmi kɔnɔna la ouais a ye na fɔ n ye a b'a hakili to a yɛrɛ la a y'a ma. Oui mɛtiri n'i ko ta. Ok ne b'a bila o. Voilà. San an ka biliko in tɔ place. An cɛ. Tan de kun bɛ a ɲɛ kan ka ci 5 sisan komi an ye dɔ di gang mɛtiri ma e ka 4 minɛ ne bɛ 5 ta. Ni ba cɛ ka 4 minɛ cogo di? An cɛ o de da ka di da la. I ta de d'a ma ne t'a dɔn dɛ.
ere b'a dɔn e n'ale de ye ɲɔgɔn dɔn ne t'a dɔn dɛ i ta de d'a ma i ka wa kelen de d'a ma. foyi t'o la petit ne ko i ka nin de minɛ n'i b'a minɛ a minɛ n'i t'a minɛ a to yen a minɛ ka bɔ ne bolo ne ka foyi t'a la wa a bila ka bɔ yan yɛrɛ. Anla. Bébé. Bébé. C'est qui pour là? Bébé ni nana yafa de dilisa ni min kilo dinake ala ma ga yafa ma. Oh yafa. Ibi tanti kolon den wala kana ko do ka fan fe ni jogo yafa. Ni dole so ron. Bébé yafa ma lan kira ma sa. Ha? Ni se ran sigira. Bébé. C'est un chlore là bien. Yafa ma lan kira ma sa. Ibo do e kadini. Ni be doro ni fe wale. Bébé, please, yafa ma sa. Munebe. Muna bena soro ngalazi la kan toro muna mume. Ikadnere ne bana yafa e delife. Ikadnere ne bana yafa. Ye de en to sele na ko. Bébé ni ne de. Oh. Oh. 5000 filana o do cigarette la. Omnesta. Yo re kadinere wale ne be doro ne fe. Ya me. Into an gante kelo. Mais e ni tanti wole o bena o tamana na fa na madu gono. No, jo ta la sa. O ko chen ma kan yire ya war nere. Ka war ne wa woni tari. Itari ni ne ndima nta. Ya me. Kadinere sa. Sino wale yo re ngana fimbare ku minina. Ndebe ko ngara masega nyowa ye. Wala e che wara go ifne flip ma life ma la mate mo ga na yo re ko yin. C'est voilà. Non. Ce n'est pas vrai qu'il et pour aller prendre le mieux comme maman. Moi de laisser ça. Tu es quand tu dois y aller. C'est vrai. Faut que le guito de c'est vrai. Et même tu es venu par ça. Il n'y a baby lover ça. C'est vrai. Voilà. Comme tu dis. Non, côté sur là. Tu n'as pas barré moi. Et ta tene tabo. Voilà. Mais ce qu'il a comme ma bête. Moi bien mana ya fade. No shini nkere be chum. Ah, mais elle fait n'importe emi en to ko gata. Ma don jo to libora. Ni be ne tantire me wa wale bilen be tanti shara barade. Non, mais na fini fait ma faran sian da bla chebo ne fleni ne ga kala mare. Kala sian maturu. Nen ko mbani ri sayama. Mbani tip. Kana Kala bana donc ne nga bibe ni fena. Kana se na ngore ngam. Yi. Kani daga miro no e. Te se ronyo wana were ga fa jingu. Chama bi. Te bere be gere na. Ouais, arrêtez, ben troisième ne wuli ça. Tu vas voir mangi menelo. On te wagi le bula ta te san bitiki le dron. Ah, mais non, mais me cla da cla wuli da sampani ne sama. Eh Patos. Wuli kana. Zoli. Eba mune. Ta me cla yi wuli. Me join. Patos. King doere. Ko ne bi wuli. E bene do ne chamyi. Ite wuli kana ya. Ateta ora shi ko to ko. Non nga che mi to fo. Mi to fo mu meni la Patos wuli kana. Ni tara ni kanti nga ke fwa. Nga che nga boya bi ga mi to fo nga kuma la wa. Nga che e bina bolo ko munelo. Comment c'est fait-il na fo ne ga ora ke bina muso we est-ce que kumulo ga. Est-ce que era kumulo ga kene? Ah bon? Mu meni la che ba ba. Donc tu oses e bina mu ngani la. Patos a beni mpa che bene do ne chamyi. Mu ne be na che. Ni mi ga ki kanti ga ni se. Ya na me ba mu ne be ni. Non ne ne che. Bibi jo. Pour que bene ni ngandala kana muna? Mu te yini ga. Mu bene ni ga. Ate che dia. Akade to na nga wuli tenge. Oh, il y a quelqu'un qui s'en va sur la tête fouille. Bibi jo sa. Awul dabla sa. Zol ta me yi wuli. Patos ni ne te dalen faga. A beni mpa che ni te muru to yo na ya fo ma tunya mo ko di. Tengah tak apply. Lah ada. Ini aje. Atmati ne cewa ya ma. Tengah tak.
Ni baca ya fa. No, ya fa. Cɛ bɛ se ka nin ka moto jɔ mɔgɔ dayɔrɔ la cogo di? Cɛ ye i tilala. Cɛ a dilan cogo di? Bɔ ne ye n ka tɛmɛ. Ka bɔ yen ka tɛmɛ yan ne dayɔrɔ de ye o. Cɛ dɔgɔ i t'i hakili den sigira. Fa de b'e la. Cɛ hakili sigi cogo jumɛn na sisan? N'i y'i jɔ yen tuguni i m'a fɔ k'i falen don wa? N'i kɔnɔ vide san. Cɛ i bɛ ne dayɔrɔ de la o. E tɛ. N'a zumɛ. Jɔn n'a zumɛ. Na. A segin i yɛrɛ ma. Hali sini n'a zumɛ. I ma faga. Ka firi i bɛ fɛ ka faga yan. I tɛ se ka ne faga dɛ. Wala n b'o f'i ye i tɛ se ka ne faga o hali mun tɛ o tɛ se ka ne faga. Bila bila yen. Batos e tun bɛ mun de la yen fɛ? Den manden e tun bɛ mun de la yen fɛ? Ne kun tɛ foyi la, n ko ne kɔrɔkɛ terikɛ dɔ ye ne wele k'an ka na baro de la. Mun de m'o fɔ ne n'a yɛrɛ ɲɛna yen nɔ? E kun tigi pɛrɛn-pɛrɛn ne bɛ ka kuma aw bɛ ka ne lamɛn yɛrɛ yan. Pourquoi ne bɛ taa nin cɛkɛrɛ sigilen sɔrɔ ko ne b'a ɲini k'o dɔn mun na? Han? Ne fɔ ma. I tɛ tiɲɛ fɔ n yɛrɛ ni ka bɔ a tiɲɛ kalama. E bɛ ne dɔn ne ye cɛ mun ye yɔrɔ i bɛ n dɔn. Wali bilen ne kɔrɔkɛ terikɛ dɔ don foyi tɛ ne n'a cɛ yɛrɛ. Batos n tɛ n tɔɔrɔ ka n kale ni n y'a sɛgɛsɛgɛ ka taa sɔrɔ fɛn min ni cɛ in cɛ. A ma se ka n bɛ mun de kɛ i yɛrɛ b'o dɔn. Ɔ ne yɛrɛ wele kun kɛra mun ye sisan? Ne kan bila mission dɔ de la wa. Ko mission? I hakili sigi ne de y'i wele. Sisan n mago bɛ jo dɔ de ka wari la wa. Donc n bɛ fɛ k'i bila mission de la wa. Ayi ne tɛ se olu sugu la. Mun ne se ka ɲɛnabɔ? O kuma e tɛ muso de ye wa? Han? I tɛ n jaabi de wa? Ne ye muso de kɛ ni ne nana o kɛ sisan ni ko bɔra o la sisan dun. N ko ne de ye Zɔli ye. Ni diɲɛlatigɛ ko o ko bɔra la ne bɛ n jɔ n'a kɔsikasiya ma. Fɛn o fɛn mana bɔ a la ne bɛ n jɔ n'a ye wa. Walayi sa. Cɛ a da ka di an bɛɛ la sa bi i y'a mɛn i yɛrɛ la content dɔɔnin sa. Content dɔɔnin sa. E bɛ ne lasiri ɲɛ de o. E bɛ n ka plan a bɛ gérer wa a tɛ gérer wariko in min de bila mission na a bɛ gérer wa a tɛ gérer? A bɛ gérer wa? A bɛ gérer ni ko o ko bɔra la n wele dɔrɔn ne de ye Zɔli ye n bɛ n jɔ n'a bɛɛ ye i y'a mɛn? Sisan i b'a ta min? N bɛna taa gɛrɛn na. Komi? Gɛrɛn na. So. Cee. Bila yen so. Ne bɛ kuma e bɛ kuma. I bɛ ka sira fara hey n kɔnɔ i bɛ ka sira fara. An labɛn. Awa Batos. Han. Hakɛ to yen. Han. Ne ko n bɛ 1000 sɔrɔ i bolo. I papa wari foyi tɛ ne bolo. Wari t'e bolo wa? E ɲɔgɔnna jumɛn bɛ yen n'a sɔrɔ 1000 tɛ sɔrɔ o bolo i tɛ fugaridenya dabila. E y'o ye ne nana ni mɔgɔ ɲininka wari la ko wari t'e bolo. Papa ne tɛ baara la ne tɛ foyi la n bɛ wari bɔ. E bɛna o fɔ ne ya ko e tɛ baara la. E ɲɔgɔnna jumɛn de bɛ yen n'a tɛ 1000 sɔrɔ ka d'a fa ma. I tɛ si i ka fugariya la. I b'a dun? Ne ba n m'a taara dɔkitɛriso la. Ok. E terimuso in jɛman in kɔni a ma fɛn dɔ fɛn f'i ye dɛ. Ka fɛn fɔ ne ye? Ayi a ma fɛn fɔ ne ye. Mun bɛ yen? Non foyi tɛ yen. I bɛ se ka taa. Oui ne ta. Ouais, c'est un. Ouais, ya. Ko cogo. Kan mami. Brava. Cɛ i b'a dɔn plan dɔ bɛ yan. Plan jumɛn? Juro de ye saga san ka du kɛrɛfɛ quoi. Ne fanga t'u ka saga de maga su in na.